ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye nin tuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen n'u k'aw ɲɛmada walasa kunnafoniw bɛ se ka sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan nin y'a kuma seli minisiri mun ka baara ɲɛsinen don kɛnyɛrɛye baarakɛlaw kunkan ko ɲɛnabɔli ma ani jagokɛlaw ye ɲɔgɔn ye ka bɛn alamisadon mɛ kalo tile 23 ma u ka ɲɔgɔn ye kun de walasa gɛrɛɲɔgɔnya ani bɛn bɛ se ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min Amadu Kamara ani Baba Keita tun bɛ Serifula Jabaranso tɔgɔ la an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw na. An ka jamana minisiri muso min ɲɛsin bɛ kɛnyɛrɛye binaku mɔ ani an ka jamana jagokɛlaw kɛnyɛrɛye tigilamaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ min kɛ a kɛra sababu ye ka hakili falenfalenbaw kɛ a bɛ don fɛn min kadara kɔnɔ sigikafɔ min ni o kan ka boloda tuma bɛɛ kɛnyɛrɛye binaku ka sababu kɛ kɛnyɛrɛye tigilamaw jɔyɔrɔ ka bon an ka jamana sɔrɔ la. An bɛ minisiri fo baara daminɛ a ma mɛn a y'a fɔ an ye ko chambre de commerce bɛ fɛ ka na an ka masala an bɛ kungo la ne bɛ ministériya la pour prendre en charge aw ka hamina ko aw ka gɛlɛyaw o ye ne ka baara ye mais n kelen mana fɔ ko n b'o kɛ aw yɛrɛ ko a bɛ gɛlɛya n bɛ fɛ an ka na an ka sigi an ni aw ka kuma ɲɔgɔnya kɛ k'a dɔn gɛlɛya jumɛn bɛ aw la gɛlɛya jumɛn bɛ entreprise la pour que an ka a solution kɛ ɲɔgɔn fɛ a nana bi a bɛnna ma kosɛbɛ mun diyara n ye ka tɛmɛ bɛɛ kan a k'a ma ko ni Ala sɔnna ko nin tɛ kɛ a nako fɔlɔ ye ale bɛ fɛ an ka cadre dɔ créer ka waati dɔ lajɛ k'o kɛrɛnkɛrɛn waati o waati ka na ka maslaha kɛ soit ale fɛ yen nɔ soit an fɛ yan nɔ k'a ye k'a fɔ nin waati la an tun ye nin damadɔ fɔ baaraw kɛra an bɛ niveau jumɛn na u b'a fɔ ma ko suivi n'o b'a la ka ban ni gɛlɛya ye tan ye ni baara bɛ kɛ ka suivi k'a la yan ni waati jan dɔ kɛ caman bɛ bɔ a la mais n'aw ye ɲɔgɔn ye siɲɛ kelen ka ban kumakan dumanw fɔra bɛɛ y'i ka haminakaw fɔ aw fɔra la fo san wɛrɛ fo san wɛrɛ kɔta a tɛ bɔ a nɔkɔrɔ la fo suivi ka bila yen cadre de concertation dɔ ka bila yen ale ni an cɛ de façon permanente a bɛ mun don a b'o fɔ an ye a bɛ fɛ ka baara mun kɛ a b'o fɔ an ye an yɛrɛ hakilina ta ye mun ye an fana b'o fɔ a la a b'a fara a kan an bɛɛ bɛ jɛ a la pour ka taa a bɛ fɔ ko Mali économie croissance ko secteur privé de don c'est comme n'i ye mobili sɔrɔ a moteur ye o ye mais ni moteur ɲɛnama t'a la a taa yɔrɔ jan n'i y'a ye k'a fɔ jamanaw bɛɛ développera bi investissement de kɛra u fɛ fɛn bɛɛ la n'i y'an ka jamana lajɛ potentialité baden de bɛ an fɛ yan pour que an fana ka bɔ nin cogoya in na ka taa cogoya wɛrɛ la misali kelen tile mun b'a fɛ yan nɔ CEDEAO ko n'a bɔra Niger la an bɛ bɛɛ ɲɛ munna énergie solaire tɛ kɛ yan nɔ ka problème ban il y a une semaine ou 2 semaines délestage bɛ kɛ yan énergie nɔ tɛ koyi ji bɛ jigin ba la Selenge capacité de production bɛ dɔgɔya ji bɛ jigin ba la Manantali capacité de production bɛ dɔgɔya mais ni énergie solaire de bɛ yen tile mun b'an fɛ yan a tɛ yɔrɔ si a investissement ka gɛlɛn mais an ye loi dɔ fɔ a ye a k'o labɛn k'o améliorer an bɛ mɔgɔw ɲini ka partenariat dɔ kɛ ka olu problème régler ni courant ko régler la o ma ban sirako bɛ yen aménagement ka kɛ dugukolo caman bɛ yan fɛ yan baji 2 ou 3 b'an fɛ yan baji kelen mun bɛ yan a ɲɔgɔn ka dɔgɔn Afrique de l'Ouest la yan nɔ a bɛ kilo 1,400 ni 48 de traversé a bɛ fɔ tuguni ko ni ji bɛ yen k'i bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ k'olu ji fana minɛ ka baara kɛ n'a ye il faut que yɔrɔ ka aménager santé ko la an bɛ privé ɲini ka na éducation ko la an bɛ mɔgɔw fana ɲini ka na investissement o kɔnɔna la pour votre information école b'an yɛrɛ bolo yan an bɛna dayɛlɛ a tɛ mɛn école de formation de métier Samadu bɛ ka jɔ ni Ala sɔnna an bɛ tila ka to o lajɛ ɲɔgɔn fɛ n'a bɛ bɛn i ma domaine bɛɛ la mais ni loi in ale bɛ se ka kɛ sababu ye n'a dilanna cogo dɔ la an bɛ partenaire ɲini ka fɛn caman kɛ yan. Minisiri muso ka fɔ la hakilina in kun de ye k'a dɔn an ka jamana magobatigiw kɛnyɛrɛye tigilamaw ni jagokɛlaw bɛ u la u mago bɛ se ka jɔ fɛn minnu na laɲiniw minnu bɛ u la ka se k'u bɛɛ ɲini k'u dɔn n'o dɔw bɛ tali kɛ zale kow kan nafolo min fɛnɛ kan ka se ka sɔrɔ u fɛ ka se ka baara kɛ ni a ye siraw minnu kan ka minɛ k'olu nafolow lasɔrɔ u bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye a sen bɛɛ minisiri sɔrɔla ka danganiya di k'a fɔ jamana ɲɛmaw bɛɛ wulikajɔw bɛɛ lajɛlen la min bɛ se ka to an ka jamana jagokɛlaw bɛ se ka kɔkɔrɔma don. An ka bi taama in an y'a kɛ de ka se ka an ni mɔgɔ caman ni jagokɛla ni kɛnyɛrɛye caman ka se ka kuma an ka se ka faamuya fan bɛɛ fɛ u haminanko ye mun ye fɛn minnu bɛ yen minnu b'u tɔɔrɔ u ka baara la kɛnyɛrɛyew bɛ u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka nin jamana in kɔnɔ
ni kɛnyɛrɛ ye u sera u ka baara kɛcogo la n'u sera ka nafolo lase u yɛrɛ ma u bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ ka se ka n'u se ka baara sɔrɔ n'o fana kɛra u bɛ se ka l'impôt sara n'o ye impôt sara jamana bɛ yiriwa an ye mun faamuya bi taama in na o ye ko kɛnyɛrɛyew b'a fɛ ani jagokɛlaw u b'a fɛ an k'u gɛrɛ an na n'an bɛ luwaw ni sariyaw sigi sen kan minnu bɛ olu ka baara kɛcogow falen u y'a ɲɛfɔ an ɲɛna ko hakililata dɔw b'u bolo minnu bɛ se ka ɲɛ an fana ma an kan ka minnu ta an ka baara kɛcogow la an bɛna olu kuma caman sigi an bɛna olu kuma caman kɛ an bɛ o kɛnɛw sigi sen kan an bɛ se ka a kumaw lata ɲɛfɛ cogo min na o ye kelen ye filanan ye mun ye a b'a fɔ mun ma ko petite et moyenne entreprise o ye an ka jagokɛla minnu ka u ye nafolo min don u ka jago la a bɛ tɛ tɛmɛ $5,000,000 kan ka taa $1,000,000, $1,200,000, $1,000,000 olu bɛ baara min na gɛlɛyaw ka ca dɔɔni an kan k'olu de dɛmɛ fɔlɔ olu ka se ka taa baara kɛ minnu ka nafolo ye 500 millions, 300 millions, 1,000,000 u ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ an bɛ fɛ de olu ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ye mun kɔlɔsi jagokɛla caman bɛ na minnu ka nafolo ka ca kosɛbɛ n'u mago bɛ fɛn fitininw na jagokɛla minnu ka nafolo ma ca minnu se k'a d'u ma u bɛ se ka taa dugu wɛrɛ la ka taa ɲini yen nɔ an bɛ fɛ k'olu fana dɛmɛ u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'olu ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o de b'a to an ka jamana fana bɛ basigi n'a ma ɲa k'a fɔ minisirimuso yɛrɛ dan b'a la k'a fɔ Mali sini ɲɛsigi dulon bɛ an ka jamana kɛnyɛrɛ ye binakun de la a y'a yira k'a fɔ nin baara kun fɔlɔ min kɛlen filɛ nin ye baaraba don ka sabu kɛ a kɛmɛ k'a ka daw yɛlɛ ka bila maaw ye ani maa minnu kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni u taama ɲɔgɔn don ka se k'o tigilamaw ka gwɛlɛya ɲini k'a dɔn minisiriso fɛ ni ka gwɛlɛya wulicogo ɲini ka bɔ u ka o y'a ka baarakɛta ye kumakan ninnu nasira karamɔgɔ Musa Fɔnba de fɛ ka bɛn ni alamisadon mɛ kalo tile 23 ye minisiri mun ka baara ɲɛsinen no kalanko kunkanko ɲɛnabɔli ma ani a baarakɛɲɔgɔnw taara foli bila Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique ma ɲɛmaw la u ka tagali kun de walasa ka se ka olu ka bilasiralikanw sɔrɔ u ka baara minnu kalifalen don la baara ninnu ka se ka kɛ ka ɲa Samayira Sanogo ani Dramani Malika sɔrɔlen Mali alisilamɛw ka faraɲɔgɔntɔnba au conseil islamique di Mali nafan ka bon jamana kɔnɔdenw ani jamana ɲɛmɔgɔw ka ɲɔgɔn faamu baaraw la kosɛbɛ o de y'a to minisiri minnu ka caw ɲɛsinen don kalan donni ma bala sani u ka bolo don u ka baara la o y'a laɲini ka taa bɔɲɔgɔn kɛ au conseil islamique di Mali ɲɛmaw ye walasa ka se ka bilasiralikanw ani duwawu ɲini o fɛ baara min kalifan bɛ o la jamana ɲɛmɔgɔw fɛ cogo min na o na se kunkɔrɔta sɔrɔ a la pour que laɲini min kalifara an bɛɛ lajɛlen na o bɛ se ka sabati kɛrɛnkɛrɛnna min kalifara ne la o ye baara kura ye an ka jamana kɔnɔ a baara in ma nɔgɔ donc au conseil islamique an nan'u fɛ yen kana duwawu ɲini u fɛ yanni an ka baara daminɛ ka dɛmɛ ɲini u fɛ an ka baara in na walasa ala ka baara in nɔgɔya an bolo o de y'an nakun ye bi kuma minnu fɔra a b'an jigi fa ka sababu kɛ dalilu caman fɔlɔ ne yɛrɛ o conseil membre ye kabiri a daminɛra fo bi o conseil n b'a ko kalama n balimaw ni n jɛɲɔgɔnw de bɛ yen filanan u ye kuma minnu fɔ bi k'an dɛmɛ an ka baara la ani k'an bilasira o b'an jigi fa kosɛbɛ donc an bɛ bɔ yan bi an sewalen an wasolen et puis an kunnajalen donc an nisɔndiyara an b'u fo an b'u barikada Mali silamɛw ka faraɲɔgɔntɔnba au conseil islamique di Mali y'a yira k'a fɔ ko nin ye kɛwale ye min ni a nisɔndiya barika bonyana olu ma kosɛbɛ baw ni ko jamana e ko lamɔ o de y'a to u ka dantigɛliw la o y'a yira minisiri ninnu na k'a fɔ ko olu na don u kɔkɔrɔ u ka baara minnu bɛna sigi sen kan minnu nafan bɛ se bonya an ka jamana yiriwali ma janko mara hukumu kɔnɔna na bi sigi y'an nisɔndiya parce que baara don baara min bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ jamana na kama ni waati jan hamina ko tun don an ka denw ka kalan cogo ni ministre min sigira la bi n'o nana bɔ an ye a ka sigi y'an nisɔndiya a ka nali y'an nisɔndiya ka da mun kan kabini a sigira n'o ye tile damadɔ ye a y'a ɲɛsin hamina ko min bɛ jamanadenw ma ko hamina ko ala y'o ɲɛ a bolo an bɛ don min na bi an ka badenw bɛɛ lajɛlen u sigira kalayɔrɔ la
o ministre na nana anu o ministre fila nana anga baarakɛyɔrɔ la n'o ye o conseil Jabala ye kana bonya danka k'u ka baara ka n'o latigɛ a ɲɛ ka duwawu ɲini o conseil fɛ ani ka dɛmɛ ɲini o conseil fɛ o ye fɛn ye min b'a nisɔndiya donc an ye fana y'a jir'u la k'a fɔ anw sigilen bɛ k'u ka weleli makɔnɔ k'u ka laɲini makɔnɔ fɛn o fɛn n'u y'a ɲini an fɛ n'Ala sɔnna ni n'o y'an ka jamana kalan baara ye ni wuli ka jɔ kɛra u b'an sɔrɔ ɲɛfɛ n'u mago bɛ mɔgɔ la k'u kɔfɛ lajɛ n'Ala sɔnna u b'a sɔrɔ an jɔlen bɛ yen nɔ donc olu n'o conseil an b'a jateminɛ k'a fɔ wari kan kelen o ɲɛ fila de don n'olu y'a fan dɔ ye anw y'a fan dɔ ye. Ni baara ninnu kun cɛla ni minisiri ninnu ka nisɔndiya ani wasa ye ka kɛ ni dantigɛliw ani kɛwale minnu kɛra au conseil islamique du Mali ɲɛmaaw fɛ ka ɲɛsin o ma o min bɛ tali kɛ kɔrɔfɔw la k'a yira k'a fɔ ko o n'a o seko ani jɛniyɔrɔ fin Mali kalanko yiriwali baaraw la. Minisiri mun ɲɛsinen don an ka jamana fangabɔda kunkanko ɲɛnabɔli ma ka bɛn ni alamisadon mɛ kalo tile 23 a ye denmisɛnninw ka jɛkulu CNJ maakɔrɔw bisimila u ka ni ɲɔgɔn ye kun de walasa ka se k'a dɛmɛ baara minnu kalifalen don a la o kɛcogo ɲuman na. Samayira Sanogo ani Ibrahim Kulubali tun bɛ Sirifula Jabaranso tɔgɔ la. Ni sigikafo kɛnɛ min sigila ministre des réformes institutionnelles et des relations avec la société civile ani conseil national de la jeunesse maakɔrɔw fɛ a kun jɔnjɔn de ka se ka hakili fɔlɔfɔlɔ kɛ o ni ɲɔgɔn cɛ ni ka laban ka dɛmɛ ɲini conseil national de la jeunesse maakɔrɔw fɛ ka kɛ ni wulikajɔw ye minnu na bange baara kurabolo dalela jamana ɲɛmɔgɔw fɛ. Minisiri y'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko a jigi bɛ conseil national de la jeunesse maakɔrɔw kan walasa ka se ka jamanadenw la bilasira o baara kura minnu bɛna boloda a nafa kan jamana kɔnɔna na. N ye CNJ maakɔrɔw bisimila bi fɔlɔ ka foli k'u la u ye baara ɲuman min kɛ jamana ɲɛ u ka CNJ kɔnɔna la ani u ka continuer ka baara ɲuman min kɛ sabula mɔgɔ minnu don mɔgɔ dɔnnenbaw don u ye jeunesse kɛlɛw kɛ hali sisan fɛnɛ u bɛ an ka société malienne fan bɛɛ la dɔw ye jagokɛlaw ye dɔw bɛ administration kɔnɔna la donc u lamɛnlen don kosɛbɛ donc an y'a kanu an bɛna baara min daminɛ n'o ye jamana marabolo yɛlɛmali kuɲɔw ye walasa ka don ba la fo ka taa se sera sunba yɛlɛmali kuɲɔw ma k'u bonya da a la k'u ka dɛmɛ fɛnɛ ɲini mun bɛ se ka to baara in ka se ka faamu bɛɛ fɛ baara in fɛnɛ ka se ka taa ɲɛ. Minisiri ka maa welelew ye hakilina in tare k'a yira k'a fɔ ko nin ye paaraɲɛba ye an ka jamana yiriwali baaraw la ni k'a sɔrɔ k'a yira minisiri la k'a fɔ ko olu bɛ a ka bila la su ani tile kuma o kuma ni a mako bɛ olu la walasa o ka se ka jamana baara kɛ. Minisiri y'an wele an dɔ don a yɛrɛ ka cabinet la an ka mɔgɔ caman b'a la an wele k'a fɔ a bɛ fɛ an ka dɛmɛ baara min ye taabolo kuraw min na an ka sariya papiyew la an y'a yira k'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ anw kɔni ka laɲini ye min ye n'an ye o ye CNJ mɔgɔkɔrɔw ye o ye k'a fɔ jamana bɛ se ka basigi cogo o cogo jamana sariya papiyew bɛ se ka ɲɛ cogo o cogo an bɛ baara k'o de kan donc an b'a yira la k'a fɔ su ani tile a bɛ se ka compter an kan n'a y'an wele an ka mɔgɔ minnu bɛ yen an b'u bila a ka disposition na pour que an ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ et que baara in ka ɲɛ. Ni sigikafo kɛnɛ in baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛla ni bakuruba jata ye min bɛ wele ko photo de famille. Nɛgɛjuru sɔrɔ sira Sotelma Malitel maa ɲɛmaaw ye suntigɛ belebele sigi k'a ɲɛsin u baarakɛɲɔgɔnw ma ka bɛn alamisadon mɛ kalo tile 23 ma Sotelma dagayɔrɔ min bɛ ACI 2000 la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ maa welelen caman tun b'a kɛnɛ kan o maaw la Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyidu Sherifu Usumani Madani Hayidara denw fana tun bɛ o maaw la. Fatumata Kane, Samba Traoré, Baba Keita olu ka sɔrɔlenw don. Ni kɛnɛ in baaraw bɛɛ daminɛna ni zikiri dumanw dali ye zikiri Solomani Jara fɛ o kɔ tɛmɛnen an karamɔgɔ ni o ye Seydi Sherif Ahmed Tijani Aidara ye ale sɔrɔla ka kɛnɛ in laɲɛnamaya ni laseli ɲɛnamaw ye nin baara in hakilina ɲuman bɔra Sotelma Malitel ɲɛmayaso de la walasa ka se ka bɛn ni kelenya sabati u yɛrɛdamaw ni ɲɔgɔn cɛ. Nin ye laadalako ye anw fɛ Sotelma Malitel la san o san sunkalo kɔnɔna na direction ni Sotelma baarakɛla bɛɛ lajɛlen cɛ fara muso kan an bɛ jɛ ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ
ka duwawu kɛ ɲɔgɔn ye ka duwawu kɛ an ka entreprise Sotelma Malitel ye ka duwawu kɛ jamana fana ye basa n'i y'a mɛn ko Sotelma Malitel k'an bɛ baara kɛ lafiya la o k'a sɔrɔ jamana fana lafiyalen don donc o de hukumu ye an se yan bi a ɲɔgɔnna an filɛ ka min kɛ yan a ɲɔgɔnna bɛ kɛ an ka direction régionale fana bɛɛ la donc o de y'an ka laada ye an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi sunkaloba in hukumu kɔnɔ ka rupture de gens kɛ n'o ye suntigɛ ye suntigɛ an ka service mɔgɔw bɛɛ ani ni service fɛn fɛn bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka jɛ k'an hakiliw kɛ kelen ye ka jɛ ka ala deli hali bi min na an ka baaraw bɛ se ka taa ɲɛ hali bi ala k'an kan bɛn hali bi ala ka bɛn don an ni ɲɔgɔn cɛ hali bi ala ka bɛn don jamana kɔnɔ. Sotelma Malitel ɲɛmaaba ni o ye a directeur général ye tumana min na a ye mɔgɔw bisimila a sɔrɔla ka hakilinaw ta ni ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin alisilamɛsiw bɛɛ lajɛlen ma ni alifatiya siɲɛ kelen kalanni ye o tɛmɛnen kɔfɛ a ye bonyamasegin foliw kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin an fa ani an karamɔgɔ ni ale silamɛ diinɛ dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔrɔ Seydi Sherif Usman Madan Aidara a ka denbayaw bɛɛ lajɛlen ma ani ka se nin kɛnɛ labɛnbagaw bɛɛ ma a Seydi Sherif Ahmed Tidiane Aidara a yɛrɛ y'a ka nisɔndiyaw yira kɛnɛ in kɔnɔ ka sangani ni bonyaba in minɛn tali ye ka sigi a kɔrɔ a ka laseliw kɔnɔna na a kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya na sunkalo yɛrɛ nafa ka se a nacogow ma alisilamɛya diinɛ kɔnɔna na fo ka taa se sunbagatɔ yɛrɛ ka tagabolo ɲumanyaw ɲɛfɔli ma o kɔfɛ ɲiningaliw galamani tɛngura a la min ni a ye jaabi sɔrɔ ka di o bɛɛ kelen-kelenna la an nisɔndiyalen don Malitel ka ni suntigɛba in na ne yɛrɛ bɛ u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na san o san u bɛ a ɲini ne yɛrɛ ka kɛ u ka conférence ye o bɛ san 3 ɲɔgɔnna bɔ bi fo ɲinɛ fɛnɛ ani o bɛ ɲɔgɔn fɛ alhamdulillah an bɛ DG fɛnɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na k'a sababuya kɛ u ka dɔn min ni u b'a kɛ Sherifila famille kɔnɔna la san o san u bɛ taa ni dɔn dɔ ye ka taa di suntigɛko bolo ma o la an bɛ u fo k'u waleɲuman dɔn u ko baara ɲuman ninnu na k'a fɔ ala ka n'u sara ala k'an bɛɛ lajɛlen hamu nɔgɔya ni ala kira wɔrɔma ye sɔlila Muhammad. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko wajulukɛnɛ in kuncɛlen kɔfɛ ni Seydi Sherif Ahmed Tidiane Aidara ka duwawudenw ye jama sɔrɔla ni k'u labɛn ka suntigɛ dumuniw fa ɲini ka kɔn suntigɛ ɲɛ ni miniti damadɔ ye walasa ka taa nin balimaya jɛ in la ɲɛnamaya. Sotelma Malitel ma ɲɛmaw ka nin suntigɛ in kuncɛra ni surafana dun ye hali bi Fatumata Kane n'a ka jatalaw ka sɔrɔlenw don. Fitiriseliw jɔlen kɔfɛ ka ban tumana min na min ni Seydi Sherif Ahmed Tidiane Aidara de tun b'o ɲɛmaya la Sotelma Malitel ɲɛmaw ka fara a cakɛlaw bɛɛ lajɛlen kan u segira kura ye ni ka ɲɔgɔn lajɛ nisɔndiyaw kɔnɔna na ni ka surafana dun boloda k'o kɛ ka nin suntigɛba in kuncɛ ni lajɛrɛba in min ni a kɛra sababu ye ka fara ɲɔgɔngaliw kɛ Sotelma Malitel cakɛlaw ye duwawudenw boloda ka ɲɛsin Mali jamana ma o kɔfɛ cakɛla ninnu tilala ka bonyamasegin foliw kurakuraya u ka nisɔndiyaw yiralen kɔfɛ ka ɲɛsin ɲɛmayaso ma ani ka se an karamɔgɔ ma ni o ye Seydi Sherif Ahmed Tidiane Aidara ye k'a sabu kɛ a ka yɛrɛmajigin baaraw ye ka ɲɛsin olu ma. Bi an bɛ Sotelma ka suntigɛ hukumu de kɔnɔna na suntigɛ min san o san a b'a labɛn baarakɛlaw tɔgɔ la san o san karamɔgɔba dɔ de bɛ wele min bɛ mɔgɔw hakili lajigin sunkalo yɛrɛ kɛcogo ɲinan tɛmu kun ko adamaden baarakɛlaw bɛ se ka to cogo di ka t'u ka baara fanga kɔnɔna na ɲinan ta in tɛmu kun y'o ye an y'a ye k'a fɔ an ka Sherifukɛ n'o ye Seydi Sherif Usman Madan Aidara ale denkɛ min kun bɛ yan Ahmed Tidiane Aidara ale ka wajuli baarakɛlaw y'a faamu et puis u ye nafaba de sɔrɔ a kɔnɔna na an b'ale yɛrɛ fo sabula ɲinan ye ale san 3nan de a bɛ na ka na Sotelma kɔnɔ ka na mɔgɔw waju ka na diina ni baara furancɛ bɛ togoya min na ka na mɔgɔw hakili lajigin o togo la. U sɛbɛkɔrɔ bɔra ni ka na nin kɛnɛ in la ɲɛnamaya Sotelma Malitel musolakaw o kadara kɔnɔ u fana ye u ka nisɔndiyaw yira kosɛbɛ ka sanga ni ɲɛmayaso ka nin hakilina ɲuman talen ye. An nana bi suntigɛ organisera an ka direction fɛ Sotelma direction san o san u b'a organiser donc a b'a to mɔgɔw bɛ kafo ɲɔgɔn na an bɛ na an bɛ suntigɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ direction fo an b'a barikada ala mun ye ɲinan ta yira na san caman an ka jɛ ka suntigɛ ɲɔgɔn fɛ. Ala ka jamana ye ala ka sabati ala ka Sotelma ta ɲɛ ala ka Sotelma yiriwa ala ka jamana yɛrɛ yiriwa ala k'an bɛn Sotelma kɔnɔ ala k'an bɛn jamana kɔnɔ ala ka fitinɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ
ala k'an kanbɛn an ka ɲɔgɔn minɛ. An ka Seydati Madame Dumbuya Kadijatu Aidara a fana y'a ka nisɔndiyaw yira nin kɛnɛ in kan. Foliw kɛlen kɔfɛ a fɛ tumana min na a sɔrɔla kɛrɛnkɛrɛnniyana ka waleɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin Sotelma Malitel ɲɛmayaso ma ka sabu kɛ jɛɲɔgɔnya baara min ni o bɛ ani Sherifula ni ɲɔgɔn cɛ ka se a ka waleɲuman kɛlenw ma a silamɛw ye. An bɛ Malitel mɔgɔw fɛ yan nɔ o kɛlen no ka suntigɛba labɛn ka mɔgɔw sunna tigɛ o ye an kɔrɔkɛ n'o ye Cheick Tidiane Aidara ye o y'o de wele ka na o ka wajulu kɛ donc o diyara anw ye san o san o bɛ Sherifula invité o ka cérémonie ba ninnu bɛɛ lajɛlen na bari n'i y'a ta ka lajɛ partenariat dɔ de bɛ Sherifula ni Sotelma Malitel mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc an bɛ dugawu kɛ ala ka o partenariat in jidi ala ka u sago di u ma u bɛ ɲɛtaga min ɲini ala ka nɔgɔya u ye. سبحان ربك رب العزة أما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amina rabi. Sigida fɔlɔ maa ɲɛmaw ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye ŋunuŋunu kuma min bɛ sen na k'a fɔ ko ɲɔ ni malo dɔ nana k'a di jamanadenw ma ko o tununa olu ka bolo kan. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni kunnafonidi kɛnɛ in yɛrɛ sigira ka bɛn ni jumadon bɛ kalo tile 24 an ka ɲɛmada sɔrɔlenw na. An ye kunnafoni dɔw sɔrɔ kunnafoni minnu tɛ kunnafoni saba ye k'a fɔ ko camion dɔw nana suman b'u kɔnɔ o camion ninnu a tunna k'a fɔ o kuma minnu bɛ dugu kɔnɔ o tɛ tiɲɛ ye mɔgɔ minnu bɛ o sumanw d'a ma ɲɛmɔgɔw de don minnu b'a transporter ɲɛmɔgɔw don baara nin kɛcogo de b'a la nin tɛ an san fɔlɔ ye an tɛ ala deli nin kana kɛ an san laban ye kɔrɔlen an de la min na o bɛ lettre de o bɛ gafe de ci anw ma n'u ye gafe ci anw ma o b'anw ɲininka ni suma hakɛ kan ka d'aw ma a ye yɔrɔ d'aw ma suma ninnu bɛ se ka bila yɔrɔ min na an bɛ yɔrɔ yir'u la u yɛrɛ bɛ na lajɛ ni yɔrɔ nin ka ɲi ou bien a man ɲi o kɔfɛ u bɛ papier wɛrɛ ci anw ma nin tonnage hakɛ de kan ka d'aw ma nin don camion bɛ na nin camion nana papier minnu b'u bolo u b'u nana ye service dɔ b'an bolo a bɛ fɔ min ma ko comptabilité matière olu b'a réceptionner n'u y'a réceptionner nin tɔnna hakɛ de bi kan ka na an fana ye nin tɔnna hakɛ sɔrɔ a proposition bi kɛ a baaraw bi kɛ de an delila o de la mais kuma minnu bi ka fɔ carré kɔnɔ kuma minnu bi ka fɔ sigidaw la k'a fɔ ko camion nana mairie la ko camion tunna o tɛ tiɲɛ ye o kuma tɛ tiɲɛ ye bi o tɛ tiɲɛ ye sini mɔgɔ min bɛ da la ko tiɲɛ tɛ a kan ka di maire de ma o a tɛ di mɔgɔ wɛrɛ ma dɛ a bɛ di maire ma maire m'a sɔrɔ min b'a transport kɛ ko ɲɔ kisɛ kelen ale m'a transport kɛ ONG min b'a a baara la olu fana ko ɲɔ kisɛ kelen a ma d'u ma ko ka n'a di commune ma je pense que ni olu kɔni kumana kɔni kuma tiɲɛ dan tɛ tɛmɛ o kan o dugutigi fɛn fɛn min bɛ yan commune dugutigi fɛn fɛn min bɛ yan k'u ladɔnniya minnu chargé ONG minnu chargé don ka sumako ni ɲɛnabɔ olu fana bɛ yan min chargé don société min chargé don ka transport yɛrɛ kɛ o yɛrɛ bɛ yan aw kunnafonidilaw bɛ yan k'aw wele k'aw kunnafoni min fɔra k'o tɛ tiɲɛ ye pour que mɔgɔw ka information jɔnjɔn sɔrɔ bi conférence kun ye o de ye. An k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan mun bɛna lase karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Konewarekaw ka jamana ɲɛma kɔrɔ Laurent Kudu Gbagbo min labilara diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiiri bulon fɛ ka sabu kɛ ko jakikuma ye a la kalata kɔfɛ manga falibaw senfɛ. Laurent Kudu Gbagbo a ka fanga ɲini dɔ Front Populaire Ivoirien FPI ma ɲɛma dɔw y'u sen bɔ u kɔnɔ kɔrɔ ka jamana ɲɛma kɔrɔ Henri Kona Bedie kunungo Alassane Dramane Ouattara ɲɔ sɛgɛrɛ a faso la Dawukuro alamisa tɛmɛnen u ka kuma ɲɔgɔnya dɔw n'u don fanga ɲini dɔw filaw ka se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na n'a ma ɲa k'a fɔ bi Alassane Dramane Ouattara ni Henri Kona Bedie kɛmɛ ka ɲɔgɔn bila nka yanni nin ka kɛ alamisa tɛmɛnen mɛ kalo tile 7 de Henri Kona Bedie ka fanga ɲini dɔ ma ɲɛma fila Morisa Kaku Gikawe ani Chrysostome Blessi olu wulila k'u kunna Belgique faba Bruxelles ka bɔɲɛla Laurent Kudu Gbagbo fɛ n'a ma ɲa k'a fɔ a b'a ka musoninjɛni fɛ ni o ye Nadi Bamba ye Belgique ye kuma ɲɔgɔnyaw kɛlen kɔfɛ alamisa tɛmɛnen Henri Kona Bedie faso la Dawukuro fan filaw wulitɔ ye danigɛli kɛ k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛn a ka k'a fɔ
fanga ɲini dɔ fila u PDC ni FPI kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yanni san 2020 octobre kalo jamana kundigisigi kalata cɛ ka baara kɛ jamana basigili kadara kɔnɔ ani jamanadenw ka segin ɲɔgɔn ma kadara kɔnɔ. U y'a yira k'a fɔ u bɛ wele da ka ɲɛsin kɔnɔwari ka den bɛɛ ma bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ ka yafa ɲɔgɔn ma ka segin ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. U b'o wele kelen fɛnɛ da ka ɲɛsin fanga ɲini dɔw ma kɔnɔwari dugukolo fan da naani bɛɛ lajɛlen. Forobatɔw minnu bɛ kɔnɔwari jamana kɔnɔ maa ɲɛma minnu bɛ yen jamanadenw ko bɛɛ welelen don bɛɛ ka jɛ ka ɲɔgɔn minɛ jamana basigi kama. Niger jamana ministre so min ɲɛsin bɛ surasiya ma a wulila ka se Niger jamana tɔgɔla kiri ɲɛma ma n'o ye procureur ye k'a fɔ fɛn dɔ fɔ bɛ ka bɔ Niger jamana kɔ ka Niger jamana lasɔrɔ bi ko kuma cɛjugu don. O kuma na ni sariya bɛ Niger jamana kɔnɔ a ka jamana tɔgɔla kiri ɲɛma ka wuli k'i jɔ a ko la ko Niger ka den dɔ min sigin bɛ jamana kɔ kan o n'an bɛ kuma dɔw ta k'u bila kunnafoni sɔrɔ sirakuraw sanfɛ réseaux sociaux min ye kuma cɛjugu ye hali ni maa ma taa a tɔgɔ ma. Niger ka ka fanga sinamatɔ ɲɛma Hama Amadu de do bawo kabini san 2016 ale bɛ jamana kɔ kan a kun minɛna k'a datugu yɛrɛ k'a fɔ a n'a furumuso sen yera den jago dɔ la ka bɔ Nigeriya yanfan fɛ. O kɛra ka to Niger wasabulon ɲɛmaaya la a ye jamana bila nka tilara k'a ye k'a fɔ ko in dabɔkun de ye ka se k'ale nasi jamana kundigisigi kalataw la n'a ma ɲa k'a fɔ jamana ɲɛma Mahamadu Isufu kun bɛ ka mandat lana ɲini a tilara ka segin ka na a jiginnen pankurun jigi kɛnɛ na o sina ka taa mangoro mɔkari k'u tilen n'a ye kaso la. Kalata kɛra jamana kundigisigi kalata k'a to kaso kelen la a y'i to kaso yɛrɛ la ka taa deuxième tour la ni jamana ɲɛma Mahamadu Isufu ye. Deuxième tour la Mahamadu Isufu y'a ti nka ko bana ka jugu kaso la a ka lapasabaw ni o ye avocat ye ka taa se hadamadenya hakɛ lapasajɛkuluw ma olu ye cogo ci fa bɛɛ fɛ sira dira ma a ka taa furakɛ kɔ kan. Ko dantigɛli kɔnɔ Ama Amadu ko Niger ma ɲɛmaw bɛ k'u ta Niger lakanabaliya fɛ ka maa dɔw kundo surasiw la maa minnu ni u b'a fɛ olu ka kundo. A kɛra sa u n'o tigilamaw ti ɲɔgɔn ye politiki nasara de ka wa wale kɛlɛ maa min bɛ fanga na bi n'o ye ale faden ye Mahamadu Isufu surasi ninnu dɔw ni o tɛ hakilina kelen de la sa wa ko nka ko kuma caman k'u bi bila ka taa u fa yɔrɔ de la ko dabɔngamaw don fanga fɛ k'u bila ka taa di u fabaw ma Bamaji kɛlɛ senfɛ. Niger surasiya minisiriso y'a yira k'a fɔ kɔrɔfɔ don kɔrɔfɔ min bɛ surasi bɔ a taabolo kan ko barisabu ka d'a kan ko surasi kɛlen ka nin mɛn a ka siga surasi ɲɔgɔn na surasi dagayɔrɔ kɔnɔ ka marifa banamina n'o cɛ wale kelen surasi kɛlen ka nin mɛn k'i ban ka taa faso lapasa yɔrɔ la kɛlɛkɛyɔrɔ la k'a bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛni ye k'a kɔni mana tigɛ dawo da kan ko maa min ka bɔ bi ye nin kɔrɔ Bamajiw don k'a sabu kɛ ni surasiw fari fara bɛɛ Bamaji de bɛ sebaaya ta jamana kan o kuma na Hama Amadu ye nin kuma min fɔ ka to jamana kɔ kan a ka ɲangi Niger jamana kɔnɔ o de y'a to a wulila ka se jamana tɔgɔla kiri ɲɛma procureur ma. Algerikaw ka jamana surasi ɲɛma min bɛ ka kow bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ bi n'o ye General Ahmed Gaïdé Salla ye tile 3 kɔnɔ a ye dantigɛliko 3 kɛ. Algérie jamana kɔnɔ bi maa caman gɛmɛ k'a jira k'a fɔ u sɔn min bɛ a la k'a fɔ ko bɛ ka taa a bolo cogo min kabini a y'a daminɛ a bɛ ka ɲɛ a bolo. O kumana k'a laban ka na Misiran jamana ɲɛma ladege n'o ye Egypte jamana ɲɛma surasikɛ min ye to surasiya ɲɛmaya la ka frère musulman Mohamed Morsi ka fanga bi ka fɔ jaso senfɛ ni k'i cogo a nɔna fɔ bi. Nga General Ahmed Gaïdé Salla ye dandigɛli kɛ k'a fɔ ŋaniya foyi tɛ ɛ la ka jamana ɲɛmaya ɲini nga ale b'a fɛ de juillet kalo tile 4 de ka kɛ jamana kuntigi sigi kalata de ye ka sabu kɛ jamana sariya sunba kɛnbɛ k'a jira k'a fɔ ni jamana ɲɛma jɔyɔrɔ langolo ɲana bɛɛ wasabulon 2nan sénateur ka ɲɛma de bɛ kɛ jamana ɲɛma jɔyɔrɔ fa b'a ye o kumana ko a kun ka kan a ka kɛ ten ko wa k'a taara o sira de fɛ bibi in na sénateur ka ɲɛma n'o ye Ben Salla ye o de bɛ Algérie jamana furanjɔrɔ fanga kunna. Denmisɛnnin minnu bɛ nisɔngoya taamaw na Algérie fanda 4 bɛɛ lajɛlen la olu y'a yira k'a fɔ a kɔni bɛ ka taa cogo min na hali n'o y'a sɔrɔla wasabulon sénateur ka ɲɛma kɔni ye furanjɔrɔ fanga ɲɛma ye surasiya ɲɛmaba n'a ko min ka kɛ bi Algérie jamana kɔnɔ o de bɛ kɛ. A y'u jaabi o la a k'o tɛ ka kɛ dɔwɛrɛ kama jamana yɛrɛ sariya b'o de fɔ ni jamana sera hakɛ dɔ la basigibaliya la wale kelen fanga lombolanbali la
jamana surasiya de bɛ jɔ jamana kɔrɔ ko kumana ko ale bɛ ko jɔyɔrɔ de fa nka k'a fɔ k'a b'a fɛ ka Abdel Fattah al-Sisi marashal ladege Egypte jamana kɔnɔ ka kɛ jamana ɲɛmaa ye k'a t'a fɛ k'o kɛ wa ŋaniya t'a la fana k'a fɔ k'a b'i kanbɔ jamana kuntigisigi kalata yɛrɛ fana la. Benenga ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Tuma Boni Yayi a n'a ka fanga ɲinindɔ Force Kori pour un Bénin émergent ye wele dagɛ Araba Cotonou kɔnɔ faaba la ka ɲɛsin jɛnselige naani setigi jamanaw ma ko ɲa ka kɛ u ma k'u bɔ Patrice Talon ka fanga bolo ko barisabu ka d'a kan ko jamana k'a bɛ lombo lamba la ka bɛni wasadensigi kalata kɛra avril kalo tile 28 tɛmɛnen ni fanga sinamatɔnw se ma se ka don a la a kɛra sababu ye ka Benin basigi tiɲɛ fanga sinamatɔnw mbilama bɛ ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye nka Patrice Talon ka lakana tigilamaw ni bɔnɛ banfila don hali n'o y'a sɔrɔla Patrice Talon yɛrɛ bɛ to ka bɔ ka dantigɛliw kɛ k'i kala lafili ka fɔ a tɛ kow kɛtɔw kalamu ko a ka d'a ye ani fanga sinamatɔnw ka sigi ka kuma fanga sinamatɔnw yɛrɛ dun bolo nafada sigi ka fɔ la bilen ni jamana ɲɛmaa cɛ olu senbɔlen wasadensigi kalata la wasabulo kɔnɔma bɛɛ lajɛlen kɛ mɛ Patrice Talon ka mɔɔw ye ko fanga sinamatɔnw kana k'u ka sigi ka kuma segindun tɛna kɛ kalata ka bilen ko nafa t'o sigi ka fɔ la jamana ɲɛmaakɔrɔ Yayi Boni ko a b'a ɲini diɲɛselige naani setigi jamanaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna farafina tile bi yanfa jamana 15 ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Est CEDEAO ka ɲawmu ko bawo ko Benin jamana bɛnkan fanga bilama a bɛ farati danga la k'a fɔ ko hakɛ jamana fɛnɛ don ko hadamadenya hakɛw lapasan bɛ a kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛ ka buruja bi. Sudan jamana kɔnɔ furubatɔ minnu ni denmisɛnninw bɔra ka nisɔngoya taamaw sigi sen kan kabini desanburu kalo n'o kɛra sababu ye ka jamana ɲɛmaakɔrɔ jagoya jigi a surasi ɲɔgɔn fɛ Omar El Bashir ka bɔ fanga na u ni surasiw bɛ sigi ka fɔ la k'u bɛ furanjɔrɔ fanga sigi sen kan ɲɛtɛ ka se ka sɔrɔ a la kabini avril kalo tile 6 tɛmɛnen su ani tile wulikajɔw bɛ senna surasiw ni maadana masumani furubatɔ ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛn tɛ ka se ka kɛ kan nka n'a fɔra k'u bɛnna furanjɔrɔ fanga sigi cogo ka sen kan u bɛ laban ka walaka ko bɛn ma se ka kɛ nka kunnafoni dilaba dɔ bɛ Sudan min ka dɔnna ka wuriyalen don Sudan kunkankow ɲɛdɔnni na ko Khalida Al-Tijani ale y'a yɛrɛ k'a fɔ gwɛlɛya bɛ yɔrɔ min na bi surasiw de b'a fɛ ɲɛjugu ɲɛɲuman ka jɔyɔrɔ dɔ de fa furanjɔrɔ fanga kɔnɔ u t'a fɛ ka kɛ ɲɔgɔn barisabu ka d'a kan olu yɛrɛw bolo n'i y'a ye ko furanjɔrɔ fanga ko kuma bɛ na bɛɛ olu de sera k'u ka surasi jagoya jigi ka bɔ fanga na ni o ye Omar El Bashir ye nka furubatɔ ɲɛma minnu ɲɛwulikajɔ kɛra sababu ye ni surasiw ye jamana ɲɛma jagoya jigi n'o ye Alliance pour la liberté et le changement ma ɲɛmaw ye surasi ɲɛma hakɛ min kan ka don furanjɔrɔ fanga jɛkulu kɔnɔ u ma bɛn o kan o tɛmɛnen kɔfɛ u nɔfɛma minnu fɛnɛ bɛ bɔlɔ kɔnɔ dɔw yɛrɛ ko k'a man kan yɛrɛ ko surasiw yɛrɛ ka don furanjɔrɔ fanga yɛrɛ kɔnɔ yɛrɛ nka maa bɛ maa la u la fana olu dɔw ko a ko an ka lajɛ dɔw ka taa u la k'u don furanjɔrɔ fanga kɔnɔ o kumana o b'a yira k'a fɔ farafarali caman de bɛ yen o de y'a to k'u tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ nka kunnafonidilan y'a yira k'a fɔ surasiw ka laɲini yɛrɛ ye min ye n'u dɛsɛ bɛ k'o bɔ u da o ye maa min bɛ olu ka ɲɛmaaya la bi Abdel Fattah al-Burhani o ka kɛ furanjɔrɔ fanga ɲɛmaa ye furubatɔw ka mɛn ko kandɛrɔ ni maa bɛ kɛ furanjɔrɔ fanga ɲɛmaa kɔni ye surasiw kɔni bɛ se ka don ka dafali kɛ nka maa nana masumane bawo fanga bɛ ka yɛlɛma ka taa jamanadenw ka fanga de ye n'o ye bɛnkan fanga ye o kumana ko a man ka surasi ka k'o ɲɛmaa ye. Afrique du Sud ka jamana kɔnɔ jamana tɔgɔla Kiri ɲɛma ni o ye procureur ye Kiri min da yɛlɛla kabini dɛnɛ n'a bɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ Jacob Zuma kunga ale bɛ k'i sɔ kiiribulon kɔnɔ cogo bɛɛ lajɛlen la ko fɔ jamana Kiri ɲɛmaw ka jɛ ni a ye ka danganiya ka k'a fɔ jamana ɲɛmaakɔrɔ Jacob Zuma wele kunbɛn k'a sabu kɛ san 1999 kuma min na a bɛ jamana ɲɛma dangan jɔyɔrɔ la Afrique du Sud jamana kun kan ka kɛlɛkɛ mina dɔw san Faransikaw ka cakɛda dɔ bolo min ɲɛsin bɛ maramafɛn ko ma ko Talesi o senfɛ ko surɔfɛ dɔw dira a mɔ Afrique du Sud ka wari dunda miliyɔn 4 ɲɔgɔn na cakɛda in fɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ Jacob Zuma n'a ka labasabaw bɛ ka ko in nkalon jigiya cogoya bɛɛ lajɛlen la kiiribulon kɔnɔ kabini dɛnɛ u y'a yira k'a fɔ politikikɛla de don maa bɛ maa na ANC fanga ɲini dɔ kɔnɔ min ɲɛ t'a fɛ ka da Jacob Zuma kan k'olu de bɛ ka kiiri kɔ wuli ka k'a kan nka jamana tɔgɔla Kiri ɲɛma min ye procureur ye ni o bɛ ka jamana lapasa o ko in ni politikikɛla cɛ ta ye jɛnya de da ye ko jɛgɛjalan ni baji ko barisabu ka da ka fɛn minnu b'a kun kan k'u ka girin kojugu.
o de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ an ni ce aw ka lajɛli la aw k'an bɛn ni ala sɔnna a ma